nigériennes et françaises ont ce même objectif d'être qu'il n'y ait plus de soldats et de capacités françaises au 31 décembre. Walam kan tun bi jate Fransikaw ka sordasi daga belebele fɛ Niger yano. Kari o daga in lasigira Niger marabagaw ma nɔbila sɛbɛ kɔfɛ. O kɛlen Fransi sordasi ma 193 laban minnu tun bɛ o dugu in na bɔra n'u ka bolimanfɛnw ye. Kamiyɔnba 28 ni a kontenɛriw ani mobili dɔgɛrɛw caman minnu cɛla i tun bɛ blendew ye. U bɔra dugu kɔnɔ ni ka Tchad sira ta k'a sɔrɔ mankan fosi ma kɛ sifinw fɛ. N'i y'a ye o sera ka waleya sabula dɔgɔkun laban ninnu kɔnɔ CNSP ɲɛmaw tun ye wulikajɔw boloda minnu sen fɛ u y'a ɲini jamanadenw fɛ k'u kana fiɲɛ fosi don sɔrdasi ninnu bɔtɔ la k'o kana kɛ kuma bɔda sɔrɔlen ye Fransikaw fɛ. O wagati kelen na Nigerkaw tun lawasalen don kosɛbɛ Togo faba la ni o ye Lomé ye nin dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔnɔ ɲɔgɔn ye baro sen fɛ min tun bi ka kuma furancɛ fangaw kɛcogo ɲuman fɛrɛ ɲininiw kan farafina kɔnɔ. O kɛnɛ in kan Niger kɔnɔko ani lakanako minisiri Mohamed Tumba ye wolikan bila diɲɛ tɔnba ma ni o ye communauté internationale ye. A ko baasi tɛ Niger fɛ bi u ni jamanaw ka sigi ka kuma nka ko fo a ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ. An k'a lamɛn. Nous appelons à ce qu'on aille de l'avant, qu'on s'assoie. Anw bi wele bila bi walasa an ka taga ɲɛ. An bɛ fɛ bi an k'an sigi ka kuma anw ka furancɛ fanga in kan. An ka ɲɛfɔli kɛ aw ye kun jumɛn de la anw ye fanga in dafiri wa an ka ɲɛfɔli kɛ aw ɲɛ fana anw hakilinanta ye min ye fɛɛrɛ minnu bɛ an bolo an ka u da aw tulo kan sabula anw y'a fɔ an nana perepere an nana lakanako ɲɛnabɔli de kama sabula lakanabaliya bɛ senna a ka ca ni san 10 ye Niger an bɛ fɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ o de la nka aw yɛrɛ b'a dɔn perepere ko ko in tɛna se ka ɲɛnabɔ kalo 6 kɔnɔ walima kalo 9 kɔnɔ. C'est pas quelque chose qui peut se régler en 6 mois ou en 9 mois. Min ye Niger furancɛ fanga ye sɔrdasi ɲɛma in ko olu mɛnenba ye san 3 ye. Nous avons pris sur nous de dire qu'on ne va pas dépasser 3 ans. Anw de y'a fɔ jama ɲɛnɛ ko an tɛna tɛmɛ san 3 kan wa an tɛ tɛmɛ san 3 kan nka anw ye o san 3 min fɔ ɲɔgɔnnajɛ dɔ kan ka kɛ ala tɛna mɛn min sen fɛ an na Nigerkaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni olu ko san 3 in k'a bɛ to o la a na to o la nka hali ni olu y'a fɔ ko u ka ca ni u ye min natigɛ an n'a kɛ o ye. Sisan anw hakilinanta ye min ye anw y'o de fɔ anw bɛ fɛ bibi in na communauté internationale de ka anw dɛmɛ o sira kan. Maintenant on s'est fixé un délai, nous voulons en réaction que la communauté internationale nous accompagne. Mohamed Tumba ko a ka di u ye bi gɛrɛntɛ minnu jagoya sigira Niger kan o ka ta ka bɔ ye walasa jamanadenw k'u yɛrɛ sɔrɔ. Alpha Ka pour VOA Bambara, Niamey, Niger.